wele bilala malien cɛ ni muso ye Mali fan bɛɛ fan naani ni ye an ka jamana wasabo kalata o siɲɛ filanan ye donc an filɛ ni Medina Kula an bɛ centre min na Mamadou Diarra numéro 2 an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko vraiment contrairement au premier tour vraiment jamaw bɛ ka na jamaw b'a ka bɔ vote b'a ka passer très bien. Les mesures barrières sont aussi respectées et puis vraiment maaw o bɔla donc an kɛrɛfɛ aw ɲɛ b'a la an ka an balakaw musolakaw o timinan ka di o bɛɛ wulila ka na bi o fɛla yira jamana tagabolo a ɲuman an ka député sigi madame donc bien donc aw hakilina yɛrɛ ye mun ye ni kalata fili. Ok, aw ni sɔgɔma fɔlɔ an tilenna hɛrɛ la ala k'an si hɛrɛ la bana mun kibaruya b'an ka jamana kɔnɔ ala ka bana in nagasi ala k'a fiɲɛ ta ka bɔ an ka hɛrɛ la ne tɔgɔ madame Tarawele Aramata Sisoko nse ne yɛrɛ ye conseillère de commune de la n bɛ 15 amugu mairie la n bɛ furusiri ye mairie de la gadini t'anw ka kalata nin ye députation ni député ka kalata de nin ala barika la premier tour ni nin a ma kɛ kelen ye premier tour la mɔgɔw bɔra cun nka bi kɔni alhamdulillah jama mɔgɔw bɛ ka bɔ yɛrɛ de mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka bɔ ka na i b'a fɔ ko kumakan minnu bɛ ka fɔ u bɛ k'olu bɛɛ to yen parce que u bɛ k'a jira k'a fɔ jamana u bɛ vote u yɛrɛ de ye u tɛ vote député ye u bɛ ka k'u yɛrɛ de o de kama mɔgɔw yɛrɛ bɛ ka bɔ bi alhamdulillah kabiri sɔgɔma 7h 6h ne bɛ yan fo sisan mɔgɔ bɛ mouvement na walayi ala ka bɛn ɲa ka da amina yarabi. Donc madame donc o b'a jira k'a fɔ ko vraiment ni kalata ni aw kɔni a b'aw bolola fɛnba ye an ka jamana taabolo ɲuman na. Koba don barisa munna koba don ala k'an kisi k'an tanga commune bɛɛ la ni ko ye mɔgɔ sɔrɔ député de bɛ se k'an kun o kuma fɔ inchallah n'an ma bɔ k'an bɛ voter olu ye an b'a k'an yɛrɛ la fɔlɔ t'a la mɔgɔw ma bɔ mais bi mɔgɔw ye bana in to yen ka bɔ jamaw bɔr'u yɛrɛ mɔgɔ ma taa wari d'u ma mɔgɔ ma taa sanu d'u ma. Bon ne yɛrɛ vote premier tour la ne yɛrɛ ma bɔ ne ma voter mais n y'a ye a géré an ka député kan kojugu a y'an dɛmɛ ko caman na donc a ka d'an ye a ka taa sanfɛ an tɛ se k'a to kɔ o de kama an bɔra ka voter deuxième tour la an bɛ dugawu de kɛ ala ka timako ɲuman d'an ma ala ka kɔ kɛ hɛrɛ ye foyi kana bɔ a kɔfɛ bilen ka tɛmɛ nin kan. ni an ba ye ayiwa an bɛ dugawu kɛ an kɔni bɔra ka voter an denw n'a mɔdenw ye u bɛ fɛn fɛn la an b'a la ala k'a kɛ hɛrɛ ye k'a tɔgɔ duman d'u ma n'olu ye hɛrɛ sɔrɔ anw b'a sɔrɔ ala ka ka jamana basigi an bɛ sitanɛ min na ala k'an bɔ a la an bɛ bana jugu min na ala k'an bɔ a la ala k'an bɛɛ ta kɛ yeli ala kana s'an ma ala ni alakira kosɔn ani mahamadu kanu kosɔn ala ka parti barika ka hɛrɛ kɛ jamana ni jamanaden bɛɛ ye an kɔrɔla ala k'an denw barika a n'an mɔdenw aw yɛrɛ ni cɛw ni baraji ka si ni kɛnɛya d'aw yɛrɛ ma ala k'aw yɛrɛ denbaya ta fanga d'a ma ala kana aw don a juguman na. a bɔra k'an balakaw lamɛn ni muso bɛ ko o ko la jamanadenw bɛɛ b'o la donc an bɛna don sisan bureau kɔnɔ an bɛna don centre kɔnɔ ka ɲininkali kɛ ka baara tagabolo fana ni k'o jira aw la an y'a fɔ ɲama tabale kunkan bɔla jamana kunkan ko don an ka jamana wasa bonda o kalafili tako filanan de bɛ nin donc an bɛ centre min na centre Mamadou Diarra numéro 2 ani coordinateur yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn bolo Medina Kula a bɛna a yɛrɛ kofɔ donc kow bɛ tɛmɛ baaraw bɛ tɛmɛ na ne tɔgɔ de Lasana Dolo ne ye coordinateur centre Mamadou Diarra numéro 2 Medina Kura bureau 39 o de bɛ ne ka mara kɔnɔna la yan nɔ bon an ye baaraw daminɛ sɔgɔmada in na kabini 8h waati la a président bɛɛ a bɛɛ nana sur place bon assesseurs fana u bɛɛ bɛ sur place matériel ninnu fana o bɛɛ nana bon et puis fana u ye tɛgɛko minɛnw fana tun di an ma bon an y'u bila da la ni pour que i dontɔ la voilà i dontɔ i ka se kɛ i tɛgɛ ko mais i ma n'i ka carte électeur i b'a présenter fɔlɔ maintenant i b'i tɛgɛ ko i bɛ sɔrɔ ka don donc n'i bɛ taa voter bureau fana kɔnɔna la u nana ni masque ninnu dɔw fana donc masque ninnu fana o bɛ d'i ma i dontɔ la bureau kɔnɔ donc i b'o porter gel dɔ fana bɛ k'i tɛgɛ la i b'i tɛgɛ fɛngɛ n'o ye après i bɛ sɔrɔ ka don bureau kɔnɔ ka fɛngɛ ka voter donc n'aw tilala vote la il est recommandé i ka bɔ i ka taa i ka so aw kana to cour kɔnɔ attroupement na
o kɔni an y'o exigé an y'o fɔ service de l'ordre mɔgɔw ye kabini sɔgɔmada in na an y'o exigé o kan donc an y'o exigé o kan min kɛ donc o fana u b'o bolo de kan sisan donc an kɔni fɛ yan nɔ sɔgɔmada in na vraiment jama tun nana mais jama tɛ se k'a to yan comme fɔlɔ a bɛ cogo min na parce que a fɔra k'an kana ɲɔgɔn dalajɛ kɛ fɔlɔ n'u tun nana votigɛyɔrɔ la i bɛna sɔrɔ caman bɛ tile yan u bɛ mɛn yan nɔ bon u ka lieu de distraction tun don mais sisan o tɛ maa sɔrɔ n'i tilala dɔrɔn an y'a fɔ de ka taa donc effectivement u tilala fana u caman taara c'est pour que n'i y'a jate minɛ i ɲɛ b'a la presque cours in a videlen de don dɔw de fana bɛ na nin waati ninnu na fo ka taa se 18 heures ma sinon a daminɛ kɔni na vraiment jama tun bɛ yan mais an yɛrɛ de labanna ka jama labɔ tuguni quoi voilà o de ala sago sago b'a la. Welekan jumɛn bɛ san ka lase u ma minnu ma bɔ u ka se ka bɔ san 18 heures. Bon an kɔni an bɛ min kɔni f'u ye sisan u k'u cɛsiri u ka na jan kɔni don banako in na a fɔra ko an k'an ka disposition ta bana ye tiɲɛ ye mais ala de bɛ bana fana lase mɔgɔ ma dɛ an kɔni an bɛ limaniya de dɔrɔn tɔw nana cogo min na minnu fana bɛ kɔfɛ an kɔni b'a ɲini u fɛ u fana ka na voter n'u nana ka na voter waati min na u b'u ka voter kɛ u bɛ segin u kɔ bana bɛ ala de bolo sinon a bɛ fɔ ko an ka mètre kelen don an ni ɲɔgɔn cɛ mais n'i y'a lajɛ an yɛrɛ fɛ faso kɔnɔna yɛrɛ la an bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ an de bɛ da ɲɔgɔn fɛ an de bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ mais hali bi a y'a dɔn a ko ka gɛlɛn donc o kana kɛ sirankun ye k'a fɔ mana na a bɛ taa nɔ an kana an ka voter kɛ an ka taa an ka ko tɔ di ala ma ala ka kɛnɛya di an bɛɛ ma ala ka kɛnɛya di an bɛɛ ma parce que o de ye nafolo fɔlɔ ye ni ala ye kɛnɛya d'an ma foyi to o de bɔ ɲinini bɛɛ b'o de kɔfɛ ala k'an ka laɲiniw sabati. Alors donc toujours est-il là anga barabe Sénat toujours député Kalafli à Sian Flana en plein Bagadaji la place de la République en beau centre là ani député Ureka Sida c'est seulement 1 mètre donc on y a bala ka fo maw fanani bolmbe amina dossier 114 ngali ke coordinateur bi dofo ani barata bolo kan. Et toujours Barabi Sénat, toujours Anga député Kalafli, c'est en Flana, Ambé 600 Bagadaji, Ambé Anga centre Badola, école de la République, Ambola Kafonyama, Ambé, comment dit, coordinateur Mami centre Nyamai, Akaseka Dofo Auka Lame. Malma ke an shirare la la kan kle herela. A jaranye ka boyama kana nyininga. Femunu menga centre kono. Nanga santiri fawe kanyere fawe c'est vrai ne toko Abdoulaye Diop ne be bo Bagadaji ambe kuru mi ngona taw ba forma ko école de la République ne o coordinateur la bureau temps ani woro o de benga boloka sogoma annale anye fese luke ka lay munu mana ani munu nana ko lu jato mine ka be 8h ma o jato banin ko fe anya lay munu mana kulu remplacer télé la wasa baraka se ka damne 8h pile ala olu be no ma anyolu beke mais yani moko ka do salu kono anya ira ka fo la kanam do be no fango sabati no e maski ko di moko ma ka gel di moko ma moko ku teke ko bana mi mbolo no bi be ba kalama donc ni moko na voter na ma matériel duma abna na ke sababu moko be nyugana donc anye teke ko lan flasigi école so donda la moko bu teke ko la nu teke ko nu klalo mina gel be ku teke la moko resigile mbolu kerefe olu be maski di ma pour que ka ta salle kono salle fana kono anglais me ka maski do blay ka gel do blay moko be salle kono nu be bara la gandira bema ka maski da bema cette fois-ci be matériel soro on peut dire que vraiment ils ont mis le paquet pour que moko ka se ka oui recouvert donc au bolengo fa nana jatemine mine munu fana manje nolu may irni u ba fo ma ko irni kesi mini bulletin me black mo anya jate mine munu bolu je go beka ni ta fo yo munu fo ne o message la yele anga fama ma mairie mo ma pour que ko o mine onana o bolongo fe an nana e ka fo 8h fo kana se midi en fama affiliancité mo ma chaya o ministère mo nana fama nana mo kanga na yala yoro lo nana u bɛɛ mana na u bɛna sɔrɔ yɔrɔ sumalen don an y'a yir'u la k'a fɔ dugu kɔnɔna taabolo de don bana min bɛ sen na ani dɔw bɛ a man d'u ye ka na voter fana sɔgɔmada fɛ fo wulada fɛ donc o de y'a to fo ka se nin waati ma aw yɛrɛ y'a lakɔlɔsi affluence ba tɛ yen mais gɛlɛya wagati na an ma gɛlɛya foyi sɔrɔ an ka baara kɔnɔna la bala foyi ma sɔrɔ
bon ne ka centre na mɔgɔ min bɛ ne ka mara la cɛ ni muso k'a fɔ k'olu de kan ka voter n'u tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ maa ba 7 ani 693 o maa ba 7 ni 693 ye cɛw y'o la maa ba 4 670 ani 87 musow y'o la ba 3 606 olu ye o de ye donc olu tɔgɔ de sɛbɛnnen bi yan nka jusqu'à présent an bɛ se k'a fɔ mɔgɔ minnu nana ka na voter o tɛ ɲɛnama ye peut-être a tɛmɛ sɔnni mɔgɔ bɛ bɔ an b'a ɲini mɔgɔw ka bɔ ka na voter walasa baaraw ka se ka ɲa a ka kɛ bonya ni karama la fɛn kana bɔ a la min b'an kamana quoi ne bɛna na kuma surunya parce que kuma n'i y'a janya fili bɛ y'a kɔnɔ bon ne bɛ dan yan nɔ ala k'a ko tɔ nɔgɔya quoi. Bien donc an ka ni centre min ye école de la République an bɔla sisan ka o coordinateur ba yɛrɛ le lamɛn a y'a yira k'a fɔ ko baara tagabolo kɔni y a pas de souci mesures minnu kofɔla ka lakana kɛ an ka banajuguba ni les mesures sont vraiment respectées mais il y a pas encore grand affluence mɔgɔw ma bɔ kosɛbɛ mais peut-être que sani ka tile ban maaw bɛ nana an bɛna bɔ ni centre na an bɛ taa centre wɛrɛw la parce que anw tɛ sɛgɛn anw tɛ ɲinɛ parce que jamana jɔkan de bɛ anw da malikunnafoni.net. À très bientôt.